بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مبلما شرف لا جبراني لا جبو أمبو فوق أولي مندون aw munu sogole manna jamanain kono jamanain kokan aw bismillah aw ka jemu kan kono no ye tijaniya bulumba a foro ye korofo ko la kateme ka foko kari o kari do nege ka nyeta ni wolonfla na le temena ni sanga bisabelain ni ala sonama ani mogombe nyogombolo o ye ankaramo Al Hussein Jakte hakilla mogo dogolinte jamanain konnana ale de bina jemu kan nyenama ya ambulu min b'a to faamu bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnya la sufiya ani tarikatu tijaniya min ni jamana in kɔnɔ n'a waralen bɛ fan bɛɛ fɛ hali sisan ka jidili kɛ maa dogolen tɛ radio so min bɛ jamana in kɔnɔ Bamakɔ yan n'a bɛ f'a ma ko radio unité la voix de Cheikh Ahmad Tijani ale fana ka baara fanba bɛnnen bɛ sufiya bɛ se ka warankata cogoya min na o fana ɲɛmɔgɔ don yani an ka taa ni kɔrɔfɔ ye yɔrɔ jan أما فأنكرمكم السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنكرمكم جلو بسم الله كنكم. الحمد لله وصلى الله على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. جلو مي إفو بشريف لا تي في بارك الله بلا جل إنفو. شريف لا تي في أني مغبا شريف عثمان مدن حيدراي غفولي باي غفولي به مالي سلام بلا جلني مالي كونو أني مالي كوكا إن شاء الله جالو سيجين أمبكا كلا على سوناما جكلو مبيانا بيقولوا كونفناتي تقولا كونفناتي سيجي كوني مالي تيجاني مغو بلا جلندي الخليفة ونا مقدمونا شيخو دونك سيجي كوني أولودي donc abe comme ambe kumala ni mbede tola sheku betola amba ni ala fe amena minke amena min fo akona la ya rabbi ala ka ke fenye min bebe alama na bebe ala krama be ankram wasin manduma inshallah ala ko kala kra baraka kama sallallahu alayhi wasallam inshallah ankram go do kun temenen ko ankumbe babu min konnana de kunye sufiyai ankuma na fen chamanka nga jemukan temeni ma chamai an wele ka ni sondia kamira ka keni wati mfana mancha aywa miniti bisabado wala albati se ka ke ya kanu ka foko yani anga teme anga esai hay sisan ka wala donin ke no ye an kunyi min fo al islam wal iman ka se ka hay sisan wala donin ke min ba se o be se ko o fana tono mabo alhamdulillah rabbil alamin jallu ambi alafu inshallah bi ala wala mando be barka da alai hadisa min be noni abe wala ko hadithu jibril hadisa nye hadisa bilibili ankaramko ba wele ko sunna Allahu akbar ina fatiha be qur'an kono be fatiha wele ko ummul kitab fatiha be wele ko ummul kitab abe ko mi qur'an be farale nyonka abe be fatiha kono la Allahu akbar yem famia donc qur'an be fatiha kono chogomina hadisa domba fana benaka uka yichola tellement que hadisa in kabbo akono ferlendu ko hadisa in be wele ko sunna Allah ko alakra ka sunna bela jilimba ça veut dire que alakra ka sunna bakuru bala ibasoro afan chama wal ma fan be nyon sura konna la Allahu akbar donc hadisa in kabbo ko sebe hadisa in tese ka nyefo émission kelena tese ka nyefo émission flala tese ka nyefo émission sapala ni émission tala e bise ka doni fala e ba toto amanjija ala sonama ala kuma bawo ye munu nye ina fa nda gushira la kuma bawo chuko mina émission temenena amena doni fara ala kuma bawo kan halsa pour que akono ka se ka jeya mo ye ko ka se ka famu ya sorala amani ala fa ya rabbi ala kan demi afuko nyumana amin Jallo hadisa anya fo kafo abe kuma femba nani ka abe kuma islamu ka abe kuma imanu ka abe kuma ihsanu ka abe kuma ilmu amarati saa Allahu akbar infamia islamia yefenji menye limania yefenji menye ihsanu yefenji menye alkiyama jo aywa
alkiyama sanga sharti jumɛnw b'a la ko jumɛn de bɛ yen ko n'o ko kɛra ko b'a yira an na k'a fɔ ko alkiyama sanga surunyana donc nin fɛn damadɔ de bɛ hadisa in kɔnɔna la i ye faamuya dɔnnibaw y'a lajɛ k'a fɔ silamɛya parti n'o bɛ wele ko al-islam islamu min ni alakira y'a fɔ a ma jibril ka ɲininkali kɔfɛ a ye jibril jaabi a ko jibril ma ko an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah i ka seereya i nɛnkun kan k'a fɔ i da la k'a fɔ ala ye kelen ye maa wɛrɛ tɛ ka fara ala kan an kuntigi muhamadu y'a ka ciden ye sallallahu alaihi wasallam o ye déclaration d'intention ye ne bɛ min bɛ n kɔnɔ n b'o fɔ nɛnkun kan donc nɛnkun ka baara don farikolo ka baara don baara kɛnɛkanda don i ye n faamuya ka sɔrɔ k'a fɔ wa an tuqima sala i ka seli jɔ i ka jaka bɔ n'a se b'i ye i ka sunkalo sun ni sunkalo sun ni saritiw dafar'i la i ka taa hiji la ni hiji tali n'o saritiw dafar'i la nin de ye silamɛya ye donc n'i ye nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i b'a ye k'a fɔ silamɛya parti min ni alakira y'o ɲɛfɔ dɔnnibaw ko o nana o bɛ wele ko asariya o de ye sariya ye o sariya in nakun min b'a la o ye li islahi dhawahir ka hadamadenw ka baara kɛnɛkandaw hadamadenw ka baara minnu bɛ ye k'olu baaraw dilan min ibadatin wa muamalat kabini alabatow la ani hadamadenw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ baaraw la k'olu baaraw organiser a kana kɛ komi hadamadenw bɛ baganya de kɔnɔna la ka baaraw organiser ka sharti kanw fɔ baaraw la olu sharti kanw kan ka respecter donc o de bɛ wele ko al muamalat donc seli b'o la sun b'o la jaka b'o la hiji b'o la yani k'a fɔ i da la ilaha illallah olu ye ibadatu ye muamalatu ye fɛnw jumɛnw ye hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ la an ka sigi kɔnɔna la an ka furuw bɛ kɛ cogo jumɛn na ayiwa an ka contratw bɛ signer ani ɲɔgɔn cɛ cogo jumɛn na an bɛ jɛgɛw k'an ni ɲɔgɔn cɛ cogo jumɛn na olu baaraw minnu bɛ k'an ni ɲɔgɔn cɛ i ye faamuya olu bɛ wele ko al muamalat o ye muamalatu ye donc dɔnni min bɛ yen nɔ n'o dɔnni nana ka n'o parti k'o organiser k'o fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ dɔnniba kelen ye i ye faamuya o de bɛ wele ko fiqhu o fiqhu ni nakun min b'a la o de ye li islahi dhawahir ka hadamadenw ka kow kɛnɛkanda k'olu la dilan tiɲɛli minnu b'a kɔnɔ ka tiɲɛliw bɔ a kɔnɔna la ka organiser ko ɲuman k'a kɛ cogoya la cogoya min ni hadamadenya bɛ se ka sigi a kan k'a sɔrɔ problème t'a a kɔnɔna la o ye silamɛya parti ye n'i ye an karamɔgɔw ka kitabu lajɛ o fiqhu ni na o ɲɛfɔra ni mɔgɔ min ye ibn Qudama lajɛ karamɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ ko al-Kharqi ka kuma b'a kɔnɔna la u ye o don na u ye fiqhu masalaw fara ɲɔgɔn kan u y'a ye k'a fɔ masala ninnu a bɛ taa fo masala 1,000,000 ani masala 200,000 la est-ce que n faamuya donc o masalaw tilala k'o bɛɛ sɛnsɛn k'o bɛɛ siri parce que masala 1,000,000 ani masala 200,000 la maa ka se k'o bɛɛ ta i kunkolo la k'o bɛɛ o ma nɔgɔn donc u y'a essayer k'o bɛɛ organiser ka qawaidu dilan la qaida kɔrɔ ye di ka masala suguya caman k'o siri qaida kelen na dɔnni minan kelen na donc f'a taara se qaida 200 ma comme ni maa min y'o qaida 200 dɔn i ye masala 1,000,000 ani masala 200,000 i y'o dɔn donc u y'a ye k'a fɔ hali ka a sirila qaida 200 min na o yɛrɛ fana ka ca u y'a essayer ka dɔ b'o fana la ka a bɛn qaida 50 ma i ye faamuya donc ka tila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ tuguni k'o qaida 50 k'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'o dan qaida 5 ma i ye faamuya u b'o de wele ko al-qawaid al-fiqhiyya donc n'i y'o qaida 5 dɔn a bɛ komi masala 1,000,000 ani masala 200,000 min ye n'o bɛ fiqhu kɔnɔna la walima a ka ca n'o dɔɔni donc i b'o masala bɛɛ faamuya donc fiqhu bɛɛ de filɛ k'a bɛɛ résumé k'a bila qaida 5 kɔnɔna la k'a bila qaida 5 kɔnɔna la o qaida 5 ninnu donc ni ala ye sigiw yirana an bɛ se ka don qaida 5 ninnu na k'olu ɲɛfɔ qawaidu ko 5 muharriratun qawaida madhhabi lishafi'i biha takunu basira ين فهميا ضرر يزال وعادة قد حكمت وكذا المشقة تجلب التيسير والشك لا ترفع به متيقنا وخلوص نية إن أردت وجورا
ni de ye qaida duruni ye ka fara ɲɔgɔn kan ni ala sɔnna ma comme an t'o domaine na an bɛna waati wɛrɛ ɲini ka don o la ko sharhu donc ni de ye silamɛya parti ni de ye silamɛya parti ye silamɛya parti o nana li islahi dhawahir ka ko kɛnɛ kan da k'olu dilan donc parti filanan min bɛ yen nɔ n'o ye ni alakira y'o fɔ ni jibril y'a ɲininka o la n'a ye jaabi d'o la an y'a fɔ émission tɛmɛnen na o de ye imanu parti ye limaniya ye fɛn jumɛn ye limaniya ye fɛn min ye alakira ka kumaw la a kumana fɛn damadɔ de kan a kumana fɛn damadɔ kan fɛn damadɔ ye jumɛn ye al ilahiyat ala ko ala ye jɔn ye i faamuya a kumana an nubuwat a kumana nabiɲumanya kan a kumana samiyat a kumana fɛn minnu bɛ yen ni tulo y'a mɛn i faamuya mɛ ɲɛ m'a ye k'i ka da o la m'a dɔn ni kuma in faamuya i ka da la ko ala bɛ yen nɔ i faamuya mankutu dɔw de bɛ ala la i ka da o mankutuw la o mankutuw ka ca dɔɔni ibn ashir y'a fɔ a ka كتابه كنا يجب لله الوجود والقدم كذا البقاء والغنى المطلق عم وخلفه لخلقه بلا مثال ووحدة الذات ووصف والفعال وقدرة إرادة علم حياة سمع كلام بصر ذي واجبات donc mangutu munun be no nolu be wajibiya ala la ni hakili kanka a donc fo dara ala mina ala ni mangutu ni fo ni mangutu nun ka soro ala la jago yala ka soro ala ika jena i ka dala fana mais o bɛɛ dusukuna ko de ani mangutu minnu bɛ yen nɔ n'olu man ka sɔrɔ ala la fiyewu o mangutu fana bɛ yen wa yastahilu diddu hadhihi sifat b'o fana ɲɛfɔ ka taga donc ani mangutu minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ bɛn ala la a kɛli n'a kɛbaliya a bɛɛ bɛ bɛn ala la donc ka ala dɔn nin cogo la ijmalan ala dɔnnen kɔfɛ i k'a dɔn ko alakira y'a ka ciden ye sallallahu alaihi wasallam i k'a dɔn k'a fɔ ala ye kitabu di alakira ma kitabu min tɔgɔ ye ko alquranul karim i ka da la k'a fɔ lahara don mɛna i ka da la k'a fɔ ko latigɛw bɛ ala bolo m'a dɔn ni ye kuma in faamuya donc o limaniyaw ka da la ko larushi bɛ yen nɔ ka da la ko kursi bɛ yen nɔ ka da la k'a fɔ ko arijinɛ bɛ yen nɔ ka da la ko jahanama bɛ yen nɔ larushi ni kursi ni jahanama ni arijinɛ ni siratu ani mizanu olu ye fɛnw ye i y'a mɛn tulo de la i ma da la i m'a ye donc mais i k'a dengɛnɛya dusukun na k'a fɔ fɛn minnu don أخبر به الصادق الأمين على كلا دي أفيه صلى الله عليه وسلم وكما يبدأ على كفكو وفهم ولو بينو مرون يك من فاميا donc ibe fem munu mitlo la ibe munu mitlo la kasura muyi nyala jonye arjine jonye jahannama jonye siratu jonye mizanu jonye larushi jonye kursi ma kele minya fil wujud dan ala ka dali konna la o ala ka muhammad sallallahu alaihi wasallam ali kele ndron de yuye donc mais ali afi de ka beno e ma ye donc ka dala ko lu kuma we tiye fana o limani a parti do donc limani a parti de flene ka dala ka sabati dusukuna ka fo ala kola ala kira min fonyala ani kira kola ala kira min fonyala ani wa lahara kola ani wa latiga kola munun foranya ulula ka dawla ko sabati dusukuna o de be wole ko al iman o qur'an karam woni nya fam ni fem munu mangutu munu flani ni ma sorola min sigara la doni o koro kalimani amadafa Allahu akbar wa baraka fi kalimani amadafa inshallah naam karam o famiara ambe teme ni ala sonama ni kunye dron ka kuma nye bloke kumi ambalma munu kunya la nyini ka foko ka jidili ke jamu kan akuntala manja ka ni ala sonama an sigi o sigi ana aywa jidili doninke wala an karamo kuma ba min ben ni sufia yere minani kala kosube no al ihsan to kun temeni i dasirama kuma na kan kosube ye fen do fala bi amago bo ulaika wala likani no ye ka foko tarbiya ihsanu kale konna na mumba kono tarbiya no ye ka ninku ka sanuya an karamɔgɔ ni ko anw ma ko ninkun ka sanuya fɛn sanuya ta min ye an ka faamula o ye ji bɛ kɛ ka min ko safinɛ bɛ kɛ ka min ko an bɛ fɛ k'a dɔn ni bɛ sanuya cogo di ani jɔn de kana ka kɛ ni sanuyaba ye jalo ni question ba ye Allah ni question ka bon kosɛbɛ donc an y'a ye k'a fɔ kuma kɔnɔna la k'a fɔ alakira ye islamu min ɲɛfɔ a ye silamɛya min ɲɛfɔ o islamu dɔnnibaw nana alakira kɔfɛ ka sigi ko alakira ye fɛn minnu fɔ k'olu fɛnw fara ɲɔgɔn kan
k'o dɔnniw fara ɲɔgɔn kan k'o faamuyaw fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ bɔrɔba kelen kɔnɔ k'o bɔrɔba tɔgɔ da ko fiqhu donc fiqhu kalima a tun bɛ alakira ka waati la mais a kɔrɔ tun tɛ nin dɔrɔn ye karamɔgɔw de ye nin kɔrɔ di fiqhu ma donc imanu fana tun bɛ alakira ka waati la sallallahu alaihi wasallam alakira y'a ɲɛfɔ cogo min na o y'a ɲɛfɔ cogo ye mais dɔnnibaaw nana kɔfɛ radiyallahu anhum kana alakira ye fɛn minnu fɔ imanu babu la k'olu fɛnw fara fara ɲɔgɔn kan k'olu organiser k'olu kɛ dɔnniba kelen ye k'o bila bɔrɔba kelen kɔnɔ k'a sɛbɛn o bɔrɔ sanfɛ ko ilmul kalam ilmul kalam ou bien ilmu tawhid ou bien ilmu usuliddin donc ka nin tɔgɔ in di limaniya ma i ye faamuya o tun tɛ alakira ka waati la sallallahu alaihi wasallam donc an sɔnna tɔgɔ kura dɔ dira silamɛya parti ma ka tɔgɔ kura dɔ di limaniya parti ma donc o cogoya kelen de la karamɔgɔ dɔw sigira alakira ye ihsanu min fɔ o ihsanu fana k'o dɔnniw fara fara ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ bila bɔrɔ kelen kɔnɔna la ka tɔgɔ dɔ sɛbɛn a kan k'o tɔgɔ wele tɔgɔw fara ɲɔgɔn kɔ dɔw ko ilmu tasawuf i ye faamuya dɔw ko ilmu tarbiya dɔw ko ilmu tazkiya dɔw ko arabaniya islamiya donc tɔgɔw bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ mais laɲini ye fɛn kelen dɔrɔn de ye i ye faamuya donc laɲini min bɛ karamɔgɔw la o ye parti min bɛ yen nɔ n'o tɛ silamɛya parti ye n'o tɛ imanu parti ye n'o de ye ihsanu parti ye o ihsanu parti nin k'o fɛsɛfɛsɛ kosɛbɛ k'o ɲɛɲini kosɛbɛ k'o éléments bɛɛ fara fara ɲɔgɔn kan i ye faamuya k'a bɛɛ bila bɔrɔ kelen kɔnɔna la u y'o de tɔgɔ da ko التصوف أو علم التصوفي أو علم التزكية أو علم التربية donc u y'o fara ɲɔgɔn kan k'o tɔgɔ da o la k'o bila yen nɔ donc k'a fɔ ko tasawufu ko ayiwa bida don k'a tun tɛ alakira ka waati la sallallahu alaihi wasallam an ko non tasawufu tun bɛ alakira ka waati la mais a tun tɛ yen ni tasawufu tɔgɔ de ye a tun bɛ yen ni cogoya wɛrɛw de ye o cogoyaw de fara farala ɲɔgɔn kan karamɔgɔw nana ka na kalimatu tasawuf k'o ta k'o nɔrɔ a la donc an b'a fɔ u b'a fɔ an ye k'a fɔ tuma bɛɛ la mashahata fil istilah i ye faamuya mɔgɔw ka ɲɔgɔn sama sama bɛnkan kumaw kan ne bɛnna nin ko in kan n bɛ nin tɔgɔ in d'a ma problème t'o la o n'i ye tɔgɔ o tɔgɔ d'a ma tɔgɔ in a jukɔrɔla de bɛ lajɛ a contenu de bɛ lajɛ mun de b'a kɔnɔ a ka laɲini ye mun ye n'a ka laɲini ni sariya bɛ bɛn tɔgɔ ko tɛ problème ye laɲini de bɛ ɲini o de y'an ka laɲini ye donc nin de bɛ wele ko al-ihsan i ye kuma in faamuya o ihsanu min n'an y'a fɔ an ko a bɛ sɔrɔ kira yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ko an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka i ka ala bato in kɔnɔna la i k'a kɛ komi e sigilen ɲɛ bɛ ala la k'a kɛ komi i sigilen ɲɛ bɛ ala la karamɔgɔ nin ye kuma ba ye dɛ kuma in faamuya k'a kɛ komi i ɲɛ bɛ ala la i ye faamuya a y'a fɔ ten de ka'annaka tarahu i n'a fɔ i ɲɛ bɛ ala la i n'a fɔ i ɲɛ bɛ ala la mais comme maa tɛ se ka ala ye ni ɲɛ la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir ɲɛ tɛ se ka ala ye alakira ko fa in lam takun tarahu ni e kɛra ne ma kɛ k'e bɛ se ka ala ye ou bien k'i ɲɛ bɛ ala la i ka sɔmin sɔrɔ i dusukun na i ka da la i dusukun na fa innahu yaraka i k'a dɔn k'a fɔ ala ɲɛ b'i la ni hadamaden bɛ ka baara kɛ u b'o de wele ko almuraqaba ka ala kɔlɔsi k'a dɔn k'a fɔ ala ɲɛ bɛ ne bɛ ka nin baara in kɛ sisan nɔ n kelen don ala ɲɛ bɛ n na n bɛ jama la ala ɲɛ bɛ n na n bɛ k'a kɛ ni n farikolow ye ala ɲɛ bɛ n na n bɛ k'a kɛ ni dusukun ye ala ɲɛ bɛ n dusukun na i faamuya fɛn min bɛ dusukun kɔnɔna la ani min dogolen ka tɛmɛ o kan ala de ɲɛ b'a bɛɛ lajɛlen na i faamuya ala ni bɛ ɲɔgɔn fɛ waati bɛɛ lajɛlen na huwa ma'akum aynama kuntum ala ni bɛ ɲɔgɔn fɛ a ɲɛ b'i la wa yasma'u wa yara a tulo b'i la a ɲɛ b'i la donc ni maa min bɛ ka baara kɛla o kɔnɔna la o hakilina de b'i la o sɔmin de b'i la e ka baara i b'a kɛ ko ɲuman baara in bɛ kɛ ko ɲuman maro ni kuma in faamuya donc o domaine na ka baara kɛ komi ala ɲɛ b'i la ka baara kɛ ka sɔmin sɔrɔ i dusukun na ko ala ɲɛ b'i la o ye koba ye dɛ o ye koba ye o bɛ se ka kɛ cogo di voilà o bɛ se ka kɛ cogo min na o bɛ se ka kɛ ni taribiya de ye sufi karamɔgɔ de bɛ se ka olu de y'o domaine cogoba kosɛbɛ olu de b'o don yɔrɔ n'o bɔ yɔrɔ dɔn kosɛbɛ donc olu de bɛ se ka kalanden minɛ kalanden min a kelen kɔfɛ silamɛ ye a kelen kɔfɛ muminu ye
ka kalanden minɛ au niveau la kalanden bɛ baara minnu kɛ n'o ye silamɛya baaraw ye a b'o baaraw kɛ yarɔ mɔgɔ bɛ se ka kɛ muminu ye n dalen don ala la n dalen don kira la n dalen don kitabuw la n dalen don yawmal qiyamatu la n dalen don ala k'a fɔ latigɛw bɛ yen nɔ n dalen don ala ko mɛlɛkɛw bɛ yen nɔ n dalen don ala ko mɛlɛkɛw bɛ sɛbɛnni kɛ i bɛ se ka da o bɛɛ la mɛ dusukun bɛ se ka fa ko wɛrɛw la tuma dɔ i dalen don o bɛɛ lajɛlen na mɛ tuma dɔ fana a ka di i ni ye ka baara dɔ kɛ mɔgɔw k'i tanu a baara la tuma dɔ a ka di i ni ye ka baara dɔ kɛ mɔgɔw ka kule i la o baara la tuma dɔ yɛrɛ bonya bɛ sɔrɔ i dusukun na a bɛ k'i ɲɛna k'e ka fisa ni mɔgɔw ye walima e man ka ala yɛrɛ bato tuma dɔ la hasidiya bɛ na i dusukun na tuma dɔ la besenŋɔniya bɛ na i dusukun na tuma dɔ la i bɛ maa kɔrɔfɔ i bɛ timiya sɔrɔ a la tuma dɔ la hadamaden c'est-à-dire dusukun falen don fɛn caman de la malgré k'i dalen don ala la malgré k'i dalen don alakira sallallahu alaihi wasallam malgré k'i dalen don ala k'a fɔ ko lahara don bɛ na kitabuw bɛ yen nɔ mɛlɛkɛw bɛ yen nɔ latigɛw bɛ yen nɔ i dalen don bɛɛ la mais en même temps i b'a sɔrɔ dusukun falen don ko wɛrɛw la ni n'a ɲɔgɔnnaw camanw la Atallah Sakandari ko a ko kayfa yarhalu إنسان إلى الله وصور الأكوان منطبعة في مرآة قلبه الله أكبر إبسك أولي جودي كبارو كألا كما كسرو إدو سكون فالندو إيماجي وراولا ألا وراو دي بيدو سكون مينت علي ألا بينو مي ألا وراو فنا بينو إيرا نيندو ويكا ألا دوه إيو كألاي هذا ما دون كفللي كنيما ويادما ألا يدو سكونا الله أكبر إنفهم يا حاسدية besenŋɔniya o ye boluw de ye bolu minnu n'a sigilen bɛ dusukun kɔnɔna la ɔ ka o bolu fara faralen to limaniya kan i mana ɲini cogo cogo k'i bɛ tarabaso ka wuli ka taa ala fɛ yen nɔ i tɛ se i tɛ se ka taga nin ka ca bi dɛ nin ka ca bi ala limaniya o bɛ yen nɔ mɛ ko wɛrɛw faralen don olu b'a kɔnɔna la bana wɛrɛw bɛ yen nɔ dusukun na o kɛlen bɛ ka o limaniya entouré i faamuya tuma dɔ i bɛ mɔgɔ ye a dalen don ala la a dalen don kira la a dalen don lahara la a dalen don ko caman na mɛ i b'a sɔrɔ hasidiya b'a dusukun na i b'a sɔrɔ a ka alakota ka ca i b'a sɔrɔ a bɛ maa kɔrɔfɔ kɛ i b'a sɔrɔ tuma dɔ yɛrɛbonya bɛ don a la donc olu ye banaw ye banaw minnu n'olu kelen bɛ ka t'u daga i dusukun kɔnɔna la i faamuya k'olu banaw to i dusukun kɔnɔna la tuma dɔ la e bɛ ala bato min kɛ i b'a kɛ i yɛrɛ kama tuma dɔ la i b'a kɛ i ni dungɔ kama tuma dɔ la i b'a kɛ mɔgɔw kama tuma dɔ la i b'a kɛ tɔgɔ ɲini kama donc ala batora mais ala bato i ye ala bato forme de ta e ye ala bato forme ta ka baara kɛ n'o ye kɛnɛ kan mais ŋaniya min b'i kɔnɔ o tɛ ala kelen min b'i dusukun na i ma dabɔ o kama i y'a dabɔ ko wɛrɛ kama o ko wɛrɛ fana b'i dusukun na yen nɔ donc faut que maa de ka sɔrɔ maa min bɛ na a n'a ka fu ni safinɛ ka na dusukun minɛ ko wɛrɛ minnu faralen don limaniya kan dusukun kɔnɔna la k'olu ko ka dusukun ko ka bɔ o la fɔlɔ k'a ko ka bɔ yen pewu i bɛ faamuya n'olu kora ka bɔ dusukun na tuma min na mun bɛ to dusukun kɔnɔna la ala kelebantiya o la ni ala kelebantiya tora yen nɔ fɛn bɛɛ bɔra yen nɔ kojuguw la hasidiya bɔra yen nɔ yɛrɛbonya bɔra yen nɔ nkalontigɛ bɔra yen nɔ maakɔrɔfɔ bɔra yen nɔ besenŋɔniya bɔra yen nɔ yɛrɛbonya bɔra yen nɔ i ye faamuya a b'olu ko ka bɔ i dusukun na ka tila ka na ni olu sinaw ye k'o remplacer ka dusukun bila dusukun kɔnɔna la o tuma yɛrɛmajigi bɛ na dusukun kɔnɔna la ka baara kɛ i t'a kɛ tɔgɔ kama i t'a kɛ jamu kama i t'a k'i yɛrɛ kama baara bɛ na b'i bila o baara la donc a bɛ bana minnu bɛ yen ko banaw bɔ yen nɔ mankutu ɲuman minnu bɛ yen n'o kan ka o bana ninnu remplacer a b'olu ta ka k'u ka dusukun kɔnɔna fa i ye faamuya donc nin ye sufi karamɔgɔ ka baara kunfɔlɔ ye nin y'a ka baara kunfɔlɔ ye ka hadamaden ka dusukun ko fɔlɔ ka nɔgɔ bɔ a la ka sɛtana nin yɔrɔ bɔ a kɔnɔna la o b'o de wele ko at-tazkiya b'o wele ko at-tazkiya donc o fana karamɔgɔw de b'a d'an ma
o karamɔgɔ de b'a d'an ma donc kuranɛ kumana kan kumana taskiya kan aya 4 ɲɔgɔn kɔnɔna la ka kumana ka siɲɛ 2 suratul bakara kɔnɔ ka kuma ka siɲɛ 1 suratul ali imran kɔnɔ ka kuma ka siɲɛ 1 suratul jumaa kɔnɔna la donc sufiya a jɔlen do hadamaden ninkun seniyali a jɔlen do kan den faamuya donc hadamaden ninkun ko ka hadamaden dusukun ko k'a jɛya ka nɔgɔw bɔ a kɔnɔna la k'a remplacer ni mankutu ɲumanw ye mankutu ɲuman minnu bɛ yen nɔ n'o bɛ kɛ sababu ye ka ala kelen pe dɔrɔn yira kalanden na ka ala kelen pe dɔrɔn yira silamɛ la n'a bɛ baara min kɛ sisan nɔ baara in bɛ kɛ ala kelen pe dɔrɔn jati kama subhanahu wa ta'ala donc nin de bɛ taskiya bɛ kɛ nin cogo de la u bɛ nin de wele sufi ka terme la ko a tarbiya an karamɔgɔ an ka waati a ka surun waati sera ni ala sɔnna a ma nin babu min filɛ nin ye sigi nata n'a walawalali kɛ ala kosɛbɛ o la kuma kuncɛ kuma jumɛn bɛ yen k'a ɲɛsin lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen ma bulon kalandenw ani Sherifila Jabarani lajɛbaa jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnya la tarika tijani a kalanden minnu bɛ yen an karamɔgɔ ko an ma asajidu lillah wasajidu lissanam suratuhuma wahida maa min ye sujudi bin ala ye ani maa min ye sujudi bin boli ye a fila bɛ sura kelen de a fila bɛ image kelen ye mun de b'u différence ka bɔ ɲɔgɔn na ŋaniya mun de b'a to min ye sujudu bin ala ye o ta bɛ minɛ ani min y'a bin boli ye o ta tɛ minɛ parce que ŋaniya min bɛ bolitigi la ani ŋaniya min bɛ min y'a kɛ ala kama i faamuya donc pour que mɔgɔ ka baara ka se ka minɛ tuma dɔ mɔgɔ bɛ baara dɔ kɛ baara in kɛnɛkanda i b'a sɔrɔ ani silamɛ ɲuman bɛ baara ɲɔgɔn kɛ u ka baara kɛnɛkanda bɛɛ ye kelen ye i b'a sɔrɔ kelen ta minɛlen don kelen ta fililen don mun y'a to nin ta minɛna mun y'a to nin ta bilala parce que nin y'a kɛ ala kama e ma kɛ ala kama donc an k'a tɔ boli minnu bɛ an dusukun na n'an bɛ ka baara kɛ olu ye an k'a to o boliw ka bin ka bɔ yen an k'a to ala kelen alwahid alahad o dɔrɔn ka sɔrɔ an dusukun na o la an ka baaraw ka ɲɛsin ale ala ma subhanahu wa ta'ala o de ye marhalatul ihsani ye sufi karamɔgɔw bɛ mɔgɔw dege o baara de la ala k'an bɛɛ sababa ma inshallah ba an karamɔgɔ an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn nin kɔrɔfɔkan ninnu na ani bilasiralikan minnu kɛra an bɛ ala deli ala k'a ɲɛ min la an bɛ dugawu kɛ yarabi sigi nata wɛrɛ ala k'aw yira an na hɛrɛ la an bɛ foli lasegin aw ma aw minnu kun sɔgɔlen bɛ an na ni waati na Sherifila Jabarani sanfɛ an kun y'a fɔ aw ye k'a fɔ ani an karamɔgɔ Alhussein Jakite an n'ale de kun bɛ ɲɔgɔn bolo bulon in kɔnɔna na Konfenati ale ye secrétaire général don o la a ye laseli minnu kɛ hakili la u bɛɛ lajɛlen ye faamuya sɔrɔ a la sufiya yɛrɛ sigilen bɛ fɛn min kan ani al-islam wal-iman a ye jidili min kɛ o la min ye bakuruba ye n'o ye ihsanu ye a donn'o kɔnɔna na dɔɔni dɔrɔn de fɔra o la nka ni ala sɔnna ma sigi nata wɛrɛ an na walawalali kɛ ka sabu kɛ waati cogoya la o la ka Allah subhanahu wa ta'ala deli kuma minnu fɔra ala ka a kɛ sababu ye ka dilanni kɛ an dusukun na dusukun ninnu fɛn minnu b'a kɔnɔ minnu man ɲi k'olu ko ka bɔ yen k'a falen ɲumanw na o la an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn an ka shehu minnu bɛ yen ka taa se an ka mukadamu ka taa se tijaniya kalanden fɛn o fɛn bɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan jɛmukan in k'a dabɔkun tɛ foyi ye an ka karamɔgɔbaw olu ka laɲiniw de ye nin ye min b'a to taasira in bɛ se ka faamuya cogo min na o la an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli ale min ni a bɛ a walawalali la ala k'a dɛmɛ a la ala k'a dɛmɛ a la k'aw fɔ k'aw waleɲuman dɔn ka Allah subhanahu wa ta'ala deli ala ka sigi wɛrɛ yira n na wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. سبيل الإله